Ne tɔgɔ Aminata Gueye komi 31 ɲɔgɔn ladon nana kun dilan komi bi yɛrɛ 31 a kɛra ko bɛɛ kɛra dernière ko ye wari tun b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ ne kɔni bɛ se k'a fɔ ne yan kun la a ka di ne trop ne bɛ na depuis salon dayɛlɛ kuma Aïda, Ndamé Gueye, on est sénégalaise et on s'est bien normal. On est plus connu. Alhamdoulilah, on a marché dans bon. Nous à peu près 5 personnes qui sont pour l'instant. Salon a différence par la donne. Bon, ɲinan 31 yɛrɛ ɲɛ b'a la jama dɔgɔyara dɔɔni gɛlɛya a n'a fɔ gɛlɛya nana ɲinan ta yɛrɛ la kosɛbɛ. Wari tɛ ka sɔrɔ dɔw fana u bɛ wari sɔrɔ dernière minute de la ni dernière minute ko don an tɛ se ka sigi modèle dɔw bɛ modèle gɛlɛman dɔw bɛ mun bɛ temps ta an tɛ se k'olu kɛ. Ne tɔgɔ Musa Tarawele ne ye chef-d'œuvre ka président ye ACI kɔnɔ an bɛ Dala yan Kaburudo kɛrɛfɛ an ye association de ye yan en réalité mɔgɔw ma bɔ joona maliyɛn kiriya miniti de ya mɔgɔw ma bɔ joona n'o tɛ mɔgɔw bɛ ka bɔ bi yɛrɛ ya n'o tɛ depuis fɔlɔ la an kun bɛ denmisɛnninw ye groupe u b'u tugu ɲɔgɔn kɔ wari b'u bolo u bɛ na sisan mais ɲinɛ o tɛ ka kɛ quoi mais sisan mɔgɔw bɛ ka commencer o yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na. Ne bɛ se k'a fɔ ne de ye yan tigɛ yan daminɛ k'a sɔrɔ hali sɛfɛrɛlaw ma sigi mais sɛfɛrɛla foyi ti yan kabini fitini ni ne tɛ min dɔn ɲinan kiliyan a ma san tɔw ta bɔ kosɛbɛ nka hali bi an bɛ ala deli yanni wula cɛ kiliyan tɔw ka na. Ko ne Amadu bon ne nana sɛsan de la pour que ka taa n ka denbaya la nisɔndiya bon vraiment ɲinan ta in bɛ cogo min na a bɛ fɛn dɔ ko fɔ a bɛ gɛlɛya ko fɔ parce que mɔgɔw ma bɔ parce que jamana min bɛ taa ma bi a ma se kuma la bɛɛ b'a kalama an bɛ yɔrɔ min na sisan vraiment gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ. Sɛw kɔni k'a daminɛ siɲɛ 400 ka taa 500, 600 ninnu na 7 sɛ bɛ n'a taacogo don quoi an kɔni bɛ sɛw feere o modèle de la sɛ kɔni da ka nɔgɔ an ka niveau in na kosɛbɛ. Mais an bɛ se ka mun fɔ sɛ feerelaw ye tiɲɛ na sɛ da ma gɛlɛya tiɲɛ na a da ma gɛlɛya an b'a sɔrɔ prix kɔrɔ min na a b'o prix kɔrɔ kelen na bon gɛlɛyaba ma sɔrɔ a la an fan fɛ tiɲɛ na ne ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la.